nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 bɛ Pennsylvania fɛ Kucala mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ an balimaw a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigira bi araba juillet kalo tile 10 ani 7 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta ye yɛlɛma dɔw don jamana fanga la o y'a to ministre min tun sigilen don Sɛnɛ yiriwaliw kunna Lamine Dambele nɔrɔ bilala ni Daniel Simio Kelema ye min kɛra kunu tarata juillet kalo tile 10 ani 6. Kunnafoniw tun y'a yira kunɲɔgɔn tɛmɛlen ko Mali pankulu jigiyɔrɔ n'o ye aéroport Modibo Keita ye Senenkaw fɛ ko pankulu ka tajiko dɛsɛ bɛ yen n'o bɛ wele ko kérosène nka ministre min sigilen don pankulu jigiso ka cakɛda n'o bɛ wele ko direction générale de l'aéroport o ɲɛmɔgɔ Lasine Togola ye laseliw kɛ ko kérosène taji min tun b'u bolo bɔra litiri 300,000 la ka kɛ litiri 1,300,000 ye. Ameriki jamanatigi kɔrɔ Donald Trump seginna ka taa u ka lajɛrɛba kɛnɛ kan n'o ye convention nationale ye kunu tarata wula fɛ. Donald Trump sugandilen don ka kɛ républicain ka cɛbɔ ye Ameriki jamanatigi sigi kalata natɔ in na. Ameriki jamana ka cakɛda so min sigilen bɛ Bamakɔ n'a bɛ wele ko centre américaine ye kalan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Mali sifin 20 ani kɔ kun min bɛ subahana mansinw kun kan n'o ye intelligence artificielle ye. Ka segin ka na aw ma an balimaw an ka foli b'aw ye kokura k'a lase aw ma k'a fɔ nin ye an donnen VOA Banbara ka Malikura o jɛmukan kɔnɔ an bɛ taa Bamakɔ Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta ye yɛlɛma don a ka furancɛ fanga yɛrɛ baaraw taabolo la o y'a to ministre min tun sigilen don Sɛnɛ yiriwali kow kunna k'o wuli ka bɔ a nɔ la ni ma kofɔlen min n'a bɛ wele ko Lasine Dambele nɔrɔ bilala ni Daniel Simeo Kelema ye VOA Banbara tɔgɔ la Mariam Kuyate ale b'o kunnafoniw lase ka bɔ Bamakɔ. Ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini Colonel Assimi Goïta ale sigila Mali jamana kunna a k'a ka ministre gɛn Lasine Dambele ale de tun ye Mali sɛnɛkɛlaw ka ministre ye min yɛrɛ sigila kabini décembre kalo kɔnɔna na san 2021 sɛnɛkɛlaw kunna Lasine Dambele ale gɛnna kun min na ɲɛfɔli kɔni ma kɛ maaw ye officiellement gouvernement fɛ a ka gɛnni kunna maa min ye Lasine Dambele ale yɛrɛ jɔyɔrɔ ta ni waati in na o ye Daniel Simio Kelema ye ale fɛnɛ sɛnɛko dɔnikɛla ye bawo a tun bɛ a cakɛda kelen kɔnɔ nga ale kɔni subantila ka kɛ Colonel Assimi Goïta ale ka conseiller kɛrɛnkɛrɛnnen ye kabini février kalo kɔnɔna na bi Daniel Simio Kelema ale de kan ka a jɔyɔrɔ fa sɛnɛko bunakun kan yaasa dumuniko lakanani dun ka fa o ka se ka sabati ɲɛkura ka se ka di sɛnɛko yɛrɛ ma Mali jamana kɔnɔ Mariam Kuyate ka lasilikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la. Kunnafoniw tun ye a yira kunɲɔgɔn tɛmɛlen k'a fɔ ko Mali ka cakɛda min ni o bɛ pankulu jigikow kunna n'o bɛ wele nanzarakan na ko direction générale de l'aéroport o pankulu jigiyɔrɔ ɲɛmɔgɔ tun ye laseliw kɛ k'a fɔ ko pankulu ka taji n'a bɛ wele ko kérosène ko tun tanya bɛ Mali jamana la nka kunnafoniw dira Colonel Lasina Togola fɛ min kɛra Mali jabaraniso gale kan kunu tarata k'a yira k'a fɔ ko kérosène min ni o taji tun b'u bolo hakɛ tun ye 300,000 ɲɔgɔn ye nka an bɛ waati min na komi sisan k'a kɛra 1,300,000 ani 300,000 ye litiri la Mariam Kuyate VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale b'o lase an ma. Bamako pankuru jigisoba cakɛda ye dɔgɔkun kelen de kɛ a tun dɛsɛlen bɛ ka taji di taji min bɛ kɛ pankuru kɔnɔ n'an ko min ma ko kérosène ko o di pankuru ma minnu bɛ bɔ kɔkannaw la ka na Bamako nka bi laselikɛla a cakɛda yɛrɛ ɲɛma fɛ ko o gɛlɛya kɔni bana bi pewu sabula taji hakɛ min tun tola u bolo ni o tun ye u ka stɔku hakɛ laban ye n'o yɛrɛ tun kɛrɛnkɛrɛnnen don jamana yɛrɛ ka lakana kama ko dɔ farala o stɔki yɛrɛ hakɛ kan ni waati in na taji litiri 300,000 o de tun maralen don u bolo fɛn tun tɛ se ka bɔ min na ko o di kɔmpaniw ma ko nka bi taji litiri 1,200,000 o de b'u ka bolo kan ni waati in na Bamakɔ avionso cakɛda ɲɛma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin taji min bɛ u bolo k'a kɔni bɛ kɔmpaniw bɛɛ lajɛlen la wasa ni waati in na Colonel Lasine Togola ale y'a yira k'a fɔ ko min ye tajiko dɛsɛ yɛrɛ las'u ma ko a jubaju yɛrɛ bɔla ejidenw ka taa ni ka segin de la min yɛrɛ cayala kosɛbɛ kɔmpaniw fɛ bi kɔni taji litiri 1,200,000 o de b'u ka bolo kan wa a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko partenaire caman b'u bolo o ni minnu bɛ ka jɛ ka baara kɛ yaasa dɔ ka fara taji yɛrɛ o hakɛ kan tuma bɛɛ ni waati in na wele kɔni bilalen don kɔmpaniw bɛɛ lajɛlen ma k'u ka baaraw daminɛ kokura Mariam Kuyate ka lasilikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la.
Anthony kunnafoniw ye Bamakɔ Ameriki jamana ka lasigiden so min bɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna la cakɛda so dɔ bɛ o kɔnɔ min bɛ wele ko centre américaine o ye kalanbolo baara sigi denmisɛn sifin mɔgɔ 20 ɲɔgɔn kunna min bɛ tali kɛ subahana mansin dɔɔni kan ni o bɛ wele ko intelligence artificielle VOA banbara tɔgɔla Mohamed Daɲoko ale tun b'o kɛnɛ kan ka bɔ Bamakɔ. L'Amérique jamana ka lasigiden som be Mali la n'o ye ambassade ye o kɔnɔna la cakɛda be yen n'o ye centre américain ye mun be kɛ o kɔnɔna la sa o de ye ka anglais ka o kalan malidenw kun ani Amérique jamana ni Mali yɛrɛ o badenyaw ka o sinsin o de hukumu kɔnɔna la sa u ye kalan boloda ka ɲɛsin sifinakaw ma kalan min ale be tali kɛ intelligence artificielle n'o ye bɔlɔlɔ siraw o yɛlɛmabolo kuraw ye ni maa caman yɛrɛ be o ta k'u yɛrɛ dɛmɛ ni dɔw fana b'a ta ka tiɲɛni kɛ Adama Kuyate n'ale ni centre o ɲama ye an ka lamɛn nin kalan in bolodali an ye ni lajɛrɛ sigi sen kan parce que an tun bɛ fɛ ka Mali sifinnakaw dɛmɛ pour que u fana ka se ka kalan sɔrɔ an b'a fɔ min ma tubabukan na ko intelligence artificielle parce que bibi na n'i y'a jateminɛ intelligence artificielle a bɛ se ka kɛ ka baara bɛɛ kɛ a bɛ se ka kɛ ka musique dilan a bɛ se ka kɛ ka film tourner a bɛ se ka kɛ ka images bɔ a bɛ se ka kɛ ka baara kɛ fɛn caman kan donc n'a fɔra ko diɲɛ bɛ ka évoluer diɲɛ bɛ ka taa ɲɛ il faut que bɛɛ ka tugu évolution kɔ donc c'est pourquoi centre américain na an ye hakilina ta ka Mali denmisɛnnakaw fara ɲɔgɔn kan ka kalan k'u kun walasa u fana ka se ka caman faamu intelligence artificielle la o bɛ se ka k'olu ma sababu ye ka baara sɔrɔ a sen fɛ ou bien ka baarada dɔ yɛrɛ créer a sen fɛ. O la sa nin kalan in ni a kun cɛra kunu tarata nin tun ye a tako sabanan de ye o kɔnɔna la sa degeli karamɔgɔ n'o ye Mohamed Dumbiya ye ale ni sifinaka ninnu u ye kalan minnu kɛ a b'a da don o la ani nafa min yɛrɛ bɛ a baara la a b'a da don fana la k'o ɲɛfɔ an ye Mohamed Dumbiya. Intelligence artificielle mun ye fɛn kura ye an ka dɔnniya kow la an ka bɔlɔlɔw kan fɛn dɔw mɔgɔw a b'a kuma fɔ don o don nka mɔgɔ caman t'a dɔn donc an centre américain farala ɲɔgɔn kan pour que ka se ka dɔnni fɔ mɔgɔw y'a kan k'a yir'u la a bɛ se ka fɛn minnu kɛ barisa technologie dɔ bi mun bɛ mɔgɔ dɛmɛ ko caman na dɔgɔtɔrɔw b'a utiliser mɔgɔ minnu bɛ bureau kɔnɔ baara la olu bɛɛ bɛ se k'a utiliser bɛɛ bɛ se k'a matarafa cogoya caman na donc an fara ɲɔgɔn kan pour que k'a yira an bɛ se ka mɔgɔw dege cogo min na u bɛ se ka ni fɛn kura in matarafa cogo min na a bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na don o don wa don o don baaraw la. Sifinaka mɔgɔ 20 ani kɔ min ye nin kalan in kɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ nin kalan kɔfɛ u nisɔndiyalen don wa u bɔra fɛn caman kalama u ye fɛn caman kalan mun na se ka u dɛmɛ don n'a nataw la u ka baaraw o kɔnɔnaw la. Rukiya Sisoko an ka ale lamɛn. Ne bɛ se ka mun fɔ intelligence artificielle kan a ye yɛlɛma min don ne ka kɛwale la walima ne ye faamuyali min sɔrɔ a la fɛn min don a kun ne tun t'a si dɔn kosɛbɛ parce que ne tun bɛ ne mana sɛbɛnni minnu kɛ ne bɛ sɛbɛnni don a kɔnɔ a bɛ a corriger ka di ne ma mais à travers avec la formation n ye faamuyaliba sɔrɔ mun b'a to mun bɛna to n bɛ se ka baara caman kɛ n'a ye don nataw la. Nin kalan yɛrɛ kuncɛtɔ mun ye Marc Burel ye n'ale kɔni ye farafin jamanaw kɔnɔna la centre américain minnu bɛ Afrique de l'Ouest n'ale ɲɛsinen don olu kɔni lakɔlɔsili ma ale yɛrɛ y'a senfa ka na Bamakɔ ka nin kalan ninnu kɔni ka kɛ seere ye a kuncɛtɔ fana ka sɛbɛnfuraw k'o di kalanden ninnu olu ma Mohamed Daɲoko VOA banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Faransi jamana kan kunun tarata u ka jamanatigi Emmanuel Macron sɔnna a ka jamana fanga cili ma min yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ko a hakilinaw bɛɛ lajɛlen sigira u ka minisiri ɲɛmaa fɛ n'o ye Gabriel Attali ye o senfɛ bi VOA banbara ye a bolo manabɔ maliden dɔ nɔfɛ n'o ye Lamine Camara ye ale bɛ kulu ɲɛmɔgɔya la min ni o bɛ wele ko président coordination des élus français Madu min ye maliden n'a sigilen don parikaw fɛ yen a b'an bolo nin waati in na nɛgɛ kan a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi Monsieur Camara i n'u la bisimila somɔgɔw bɛ di ayiwa ni kunnafoni gɛlɛn min binna Faransi kunu min kɛra ni jamana fanga yɛrɛ cili ye ni jamanatigi Emmanuel Macron sɔnna a ma e ka hakilinaw ye jumɛn ye o kan a jagoyara ayiwa outil
ni élection kɛra a ka ca kow fɛ a yɛrɛ ka jateminɛ la ale tun bɛna mɔgɔ caman sɔrɔ bulonba kɔnɔ ka tɛmɛ Marie Le Pen kɛ ka tɛmɛ a yɛrɛ mɔgɔ minnu tun b'a bolo kɔrɔlen sauf que an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka kɛ comme jabakulu ka résultat mun bɔra aw yɛrɛ a y'a ye a fɔ min ma ko Nouveau Front Populaire o nana ni majorité même ni majorité absolue majorité relative de don donc ni dans n'o cadre kɔnɔna la a ka gɛlɛn gouvernement min b'i bolo i ka se ka to n'o ye n'i tora n'o ye ni décision fɛn fɛn sera bulonba kɔnɔna la a tɛ tɛmɛ o gouvernement la bi donc se de t'a ye bi a ye a ka premier ministre a y'o ka démission accepté ko maintenant u k'u occuper affaire courante la n b'a fɛ ka hakili jigin dɔrɔn kɛ o premier ministre kelen même o ma bɔ a kalama don min a ye décision ta k'a fɔ k'a bɛ assemblée nationale dissous même o yɛrɛ ma bɔ o kalama ko kuma bɛ mɔgɔ wɛrɛ ma donc a diyagoya da la de bon bi bi in na a ko bɛ cogoya jumɛn n'i ye ko affaire courante c'est-à-dire que u tɛ se ka décision kura foyi ta jamana marali ko kan dossier kɔrɔ minnu bɛ yen u b'o olu le jateminɛ et puis don o don olu bɛ se ka gérer cogoya min na u bɛ continuer o fɛ donc oui. E yɛrɛ bolo ni ko bawo an y'a ye mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ ko a koɲɛ kɔni wusulenba don jamanatigi Emmanuel Macron da la e yɛrɛ bolo nin bɛna sɔn ka yɛlɛma jumɛn don a ka fangamara yɛrɛ taabolo la nin bɛna yɛlɛma don a ka fangamara taabolo la a ka nɔgɔn a ka gɛlɛn bi bi in na a tun b'a fɛ ka mun kɛ politique kunda a tun b'a fɛ ka mun kɛ décision kunda a bɛ fiɲɛba don la parce que a se tɛ k'a ye a ka se k'a kɛ parce que décision dɔw bɛ yen n'i ko k'i bɛ se k'a ta il faut k'a ka ta assemblée nationale kɔnɔna la bon ni e ka mɔgɔw man ca assemblée nationale kɔnɔna la i ni ŋaniya fɛn fɛn nana o bɛ se ka jɔ bon n b'a fɛ k'a fɔ an bɛ se k'a fɔ ma o ye tare ye parce que taabolo mun tun b'a bolo kun jumɛn na a binna kun jumɛn na bi mɔgɔw t'a fɛ parce que jamanadenw bɛ mun nɔfɛ jamanaden baw bɛ mun nɔfɛ o tɛ kɛ la donc o de y'a kɛ a binna donc ni jamanadenw yɛrɛ ye décision ta ka vote ta k'a fɔ a ɲɛna taabolo min b'u bolo a taabolo man di anw ye an b'a fɛ k'a yɛlɛma a bɛ yɛlɛma ni maa minnu ye an ye kala fili olu ye donc ça veut dire que a bɛ situation dɔ kɔnɔna la bi bi in na a se tɛ situation min kɔnɔna la fɛn fila de don soit maa minnu ye kala taru ye minnu ye majorité sɔrɔ Nouveau Front Populaire a b'u lajɛ a n'olu bɛ bɛn ko la ka fanga d'olu ma ou a b'i ban o ma a mana fɛn fɛn sigi assemblée nationale la a bɛ taga ou bien n'a sera degré dɔ la a tɛ ɲɛnabɔ jamana tɛ taa a tɛna a yɛrɛ b'a yɛrɛ lajɛ k'a jateminɛ ni ka sɔrɔ est-ce que ale yɛrɛ de tɛ problème ye pour que a ko to ka ɲɛnabɔ ou bien pas o kɔni o décision b'a bolo mais bi bi in na k'i ka kuma jaabi surunya la bi bi in na se t'a ye tugun a bɛ décision mun fɛ a ŋaniya mun ye jamana mara la ka se k'o kɛ bi bi in na o fiɲɛba donn'o la. Ayiwa wasaden kalata jaabiw bɔlen kɔfɛ kulu dɔw ani jamanaden dɔw tun yɛrɛ kelen don k'a jagoya ko fɔ jamanatigi yɛrɛ n'o ye Emmanuel Macron ye k'a ka fanga bila o ko bɛ cogo di. bon o tun bɛ maa minnu da olu binna f'u bin kojugu d'ailleurs an t'olu ka ko la kosɛbɛ parce que taabolo minnu b'o olu bolo a ko ka gɛlɛn mais ni tɛmɛn'o o la a ko bɛ bi bi in na kuma b'a ko kɔnɔ hali bi parce que tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye jama ɲɛmaa ye e b'a fɛ ka mun kɛ i tɛ se k'o kɛ parce que o mɔgɔ t'i bolo ka se k'a kɛ bon wagati dɔ la i bɛ se ka jateminɛ kɛ est-ce que il faut que aw ka taa élection présidentielle kura la même n'i yɛrɛ bɛ se k'i yɛrɛ représenter la ou bien i bɛ sira bila ni jamanadenw mana voter mɔgɔ min o ka tɛmɛ o kuma bɛɛ bɛ yen quoi parce que o bɛɛ ye jateminɛ ko de o bɛɛ ye siniya ko de bon an filɛ wagati min na bi bi in na dugu jɔlen don jamana jɔlen don parce que assemblée nationale kɔnɔna la bon jateminɛw bɛ sen na majorité ma dégagé yen fɔlɔ bon sisan gouvernement kunda gouvernement provisoire de bɛ yen a bɛ affaire courantes de kɛ donc jamana jɔlen don ala k'an kisi bi bi in na quand même an bɛ taala taabolo min na ko in bɛ cogoya min na a ka to ten a kana aggraver quoi parce que n'a aggraver a t'a dɔn mun bɛ mun gérer parce que bɛɛ bɔlen don place la.
Nin diyara ye an ka foli b'i ye kosɛbɛ dan tɛ foli min na nin tun ye Lamine Kamara ka laseliw ye maliden don min sigilen don Faransikaw fɛ yen ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ a lase aw ma nin waati in na ka fɔ nin bɛna don an ka jɛmukan ta ko filanan o hukumu kɔnɔ a ye to an ka nɛgɛjuru siraw fiɲɛ siraw ani ka fara an ka jabaraniso kan aw k'an bɛɛ sɔnni. An balimaw an ka foli b'aw ye hali bi k'a lase aw ma aw sɔgɔlen don VOA Banbara ka Malikura o kunnafoniw na nin waati in na an ka jɛmukan tako filanan hukumu kɔnɔ an bɛ taa Rusila jamana kan Rusila jamana ɲɛmɔgɔ ani ka fara Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ kan ye laseli kɛ bi araba sɔgɔma k'a fɔ k'u ka kasoden minnu minɛlen don minnu fanba bɛɛ lajɛlen ye finitigiw ye ko falen falen o donna o baaraw la o y'a to fan fila bɛɛ lajɛlen ye finitigi 95 ɲɔgɔn labila ka di u ka jamanaw ma minnu ni olu tun minɛlen don a fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ hakililajigila Rusila jamana ye laseliw kɛ kabiri juin kalo tile 5 waati k'a fɔ ko Ukraine jamana finitigi minnu minɛlen don u ka jamana kan hakɛ o ye mɔgɔ 6,465 ye ko fɛn min ye Ukraine jamana ta ye Rusila jamana finitigi minnu bɛ olu bolo an bɛ waati min na ko sisan o ye 1,348 ye o kunnafoniw lajɛyalen kɔfɛ Rusila jamana fɛ a yirala k'a fɔ fɛn min ye kunnafoni jɔnjɔn ye o ma sɔrɔ ka di Ukraine jamana ka fan fɛ min bɛ tali kɛ ni jate ninnu kan. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ to États-Unis jamana kɔnɔna la yan Amérique ni démocratiw ka wasaden belebeleba dɔ min bɛ wele ko Robert Menendez a yirala k'a fɔ ko ale welela kiiritigɛlaw fɛ ni ka ɲangi k'a bila bɔgɔ jeninen kan kunu tarata New York kiiritigɛso fɛ ka sabu kɛ k'a tɔgɔ o yera yuruguyurugu baara dɔw la min fɛnɛ senfɛ kunnafoniw ni sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko cakɛda dɔw yera a tɔgɔ la Égypte ani Qatar jamanaw kan VOA Banbara tɔgɔla o kunnafoniw an bɛna olu sɛgɛsɛgɛ k'o lase aw ma nka yan'o cɛ an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi k'a yira k'a fɔ Amérique jamana kɔnɔ yan jamanatigi kɔrɔ n'o ye Donald Trump ye ni républicains ka cɛbɔ don Amérique jamanatigi sigi kalata la min kan ka kɛ novembre kalo natɔ seginna ko kura ka se u ka barosigiba kɛnɛ kan ni u bɛ wele ko convention nationale VOA Banbara tɔgɔla Kayatu Tarawele bɛ o kunnafoniw lase. Ni mɔgɔ kofɔlen in n'a si ye san 70 ye min jatilen don i n'a fɔ Amérique ka politiki cɛmɔgɔba dɔ ɲangira ni k'a lakodɔn k'a bila bɔgɔ jeninen kan k'a sabu kɛ k'a tɔgɔ yera yuruguyurugu ko dɔw la ani fɛnɛ ka fara taabolo sira wɛrɛw kan k'a ye min kɛ ni jamana wɛrɛ ka jamana fangaw ye ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira kiiritigɛso fɛ min bɛ wele ko parc ni wasaden kofɔlen n'o ye sénateur ye furumuso Nadine Arsalania Menendez a yirala k'a fɔ k'a furukɛ ka surunnadonikɛlaw tun b'a fɛ ko ka nin ko bɛɛ lajɛlen turu ta ka da ale kun a fɛnɛ nɔ minɛlen don ni k'a bila kiiritigɛlaw ka bolo kan nka a ka kɛnɛya ko sabatilen tɛ baw ko sin bon n'a bɛ wele nanzarakan na ko cancer du sein a b'o furakɛli la a ka kiiriw kan ka kɛ a dan ma sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye wulikajɔ baaraw daminɛ min kun cɛra ni u ka so kɔnɔna larawulili ye n'o kɛra juin kalo san 2022 nafolomɔgɔ min yera u ka so taara jɔ fo dolari wari 480 ɲɔgɔn na ani ka fara dolari wari 70 ɲɔgɔn wɛrɛ kan min fɛnɛ bɛɛ lajɛlen yira wari mara yɔrɔ dɔ kɔnɔ u ka so kɔnɔna la n'o bɛ wele ko coffre-fort n'o wari mara yɔrɔ kofɔlen in tun bɛ a furumuso Nadine Menendez ale tɔgɔ la k'a fara sanu lengo 13 ɲɔgɔn kan Bob Menendez ni wasaden don min lakodɔnnenba tun don n'a ka taabolow ye Amérique jamana ka minisiriso min sigilen don u ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔw kunna olu ka ciladenkulu n'o bɛ wele ko commission o ɲɛmaa kɔrɔ tun don Sénat kɔnɔna na a ye baara bila ka sabu kɛ ni ɲangili ninnu ye n'o bɛ tali kɛ yuruguyurugu walew kan ko min kɛra a fɛ n'a kuntagala janyana i n'a fɔ kiiritigɛ minnu bilalen don a kun kan olu ye a ɲangi kofɔ cogo min na. An bɛ to Amérique jamana kan yan hali bi Amérique jamanatigi Joe Biden ko ale bɛna to Amérique jamanatigi sigi kalata cɛbɔya o siraw kan a y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko a bɛna sebagaya sɔrɔ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump kan min kala ka yan ka taa novembre kalo o na waati ninnu kɔnɔ ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen labɛnna VOA ka kunnafonidila Scott Storms fɛ an ka jɛ an k'a lamɛn. Amérique jamanatigi Joe Biden ka jamanatigi sigi kalata cɛbɔya yɛrɛ kofɔ baaraw welela ni a ka simboli ye cɛbɔya baaraw la
ka kɛ ni gwɛlɛyaw ye ko min bina a kan a ka kalata yɛrɛ ko fɔ kumaɲɔgɔnyaw senfɛ ani jamanatigi kɔrɔ cɛ ko dolari wari miliyɔn 50 de labilala juye kalo in kɔnɔ kunnafoni disow ma walasa u ka se ka wulikajɔ baaraw sigi sen kan min bi tali kɛ jamanatigi sigi kalata yɛrɛ ko fɔw kun kan nin kunɲɔgɔn in kɔnɔ jamanatigi Biden ye a lase jumadon u ka lajɛrɛba senfɛ min kɛra Wisconsin k'ale bena to jamanatigi sigi kalata cɛbɔya kɔnɔ kalatala Sabrina Jordan ko k'ale b'a jigiya hali bi a ka to jamanatigi sigi kalata cɛbɔw fɛ a ka kan ka to basigi kɔnɔ a ka kan ka to kɔnɔ n t'a fɔ k'a ka kan ka kɛ dakɔrɔbolikɛla ye nka fan dɔ fɛ a ka kan ka to basigi kɔnɔ wa kuma dɔw la a ka kan ka dakɔrɔboli kɛ a ka kan ka yira bɛɛ lajɛlen na k'a y'a kɛ bi wa a tɛna taa yɔrɔ si fo ni ko dɔ kɛra ne bolo mɔgɔ don min ka kan n'a ye kalatala Jonathan Lustang ale kɔni ko k'ale dalen tɛ nin ko in na The physiology that he displayed. a tun ye taabolo minnu yira ka kɔrɔ o b'a yira de k'a fɔ ko o cɛ kelen tɛ an tɛ se ka segin kɔfɛ an tɛ se ka sigi denmisɛnniya la wa an tɛ se ka kɔrɔ kɛlɛ jamanatigi Biden ka seginni ka na kalata cɛbɔya yɛrɛ kofɔ baaraw la tɛna jɔrɔna fosi de wuli ka bɔ demokratiw ka fan fɛ Eli Johnson ye nin fɔ ne kɔni dalen tɛ jamanatigi Joe Biden ka fanga la k'a fɔ k'a bɛna se ka sebagaya sɔrɔ kalata in na wa o bɛ ka ne jɔrɔ kosɛbɛ jamanatigi kɔrɔ Trump ka fan fɛ olu dalenba tɛ jamanatigi Joe Biden ka jijalen nin barosigiba in kɔfɛ k'a tɛna se ka nin baara in kɛ tuguni a tɛna se ka manda wɛrɛ kɛ Lamont Person kalatala don ka bɔ Californie a ko foyi de ma se ka bɔ jamanatigi Joe Biden da min bɛ se ka ne yɛrɛ bila ka miiri tagasira wɛrɛw ma ani k'a fɔ fɛnɛ k'a bɛ se ka min yira na i n'a fɔ hali Trump jamanatigi Joe Biden ka jijalen nin barosigiba in kɛnɛ kan tɛ se k'a bɛɛ lajɛlen yira Jeffrey Tenarelli ale ye nin jigiya kalatala don ka bɔ Georgie a ko ne kɔni hakili la jamanatigi Joe Biden a nin dalenba de don a kan a ka kekun kosɛbɛ nka n b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ k'a ma se k'a seko a n'a dama yira baw a ma se ka ɲiningali camanw de jaabi minnu tun makɔnɔlen don maaw fɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ a ka jijali ko kan ni mɔgɔ caman de tun sigilen don ko o makɔnɔ ni demokratiw ka bɛrɛbɛrɛli tɔn b'a fɛ ka cɛbɔ kura de yira u ka yan k'o ko teliya joona joona nin kɛra Levis Seidan ale ka laseli ye Michigan kalatala don a jɛra ne kɔni ma ko jamanatigi Biden tun labɛnnen tɛ kosɛbɛ i n'a fɔ ka kɔrɔ nka n kɔni b'a dɔn ko n bɛna ale de kɔkɔrɔmadon n'a y'a kan bɔ nin jamanatigi sigi kalata cɛbɔya la n kɔni b'a dɔn ko n bɛna kɔkɔrɔmadonni kɛ ni cɛbɔ wɛrɛ kɛra ka Biden nɔrɔ bila ni demokratiw ka bɛrɛbɛrɛli tɔn b'a fɛ ka cɛbɔ kura de yira u ka yan k'o ko teliya joona joona nin kɛra Levis Seidan ale ka laseli ye Michigan kalatala don Kamala de bena sɔn ka kow ɲɛmɔgɔya minɛ o bena sɔn ka diya ne ye kosɛbɛ nka n hakili b'a la fɛnɛ ka kɛ ni kow taabolo ye i n'a fɔ a bɛ cogo min na bi jalakili minnu bɛɛ bɛ yen ka ɲɛsin kow taabolo ma o bena sɔn k'a to Trump ka Kamala gosi ka tɛmɛ a ka Biden gosi kalata in na fɛn min ye Ameriki jamanatigi Joe Biden ka dankan ye n'o ye Kamala Harris ye dasumusumuniw y'a yira k'a fɔ k'ale de kɔni bɛ ɲɛfɛ ka se ka a nɔrɔ bila ka kɛ u ka jamanatigi sigi kalata cɛbɔ ye nka k'o fɛnɛ tɛna sɔn ka sira sɔrɔ nin kɛra Stephanie Bowers ale ka laseli ye Californie kalatala don Kamala de bena sɔn ka kow ɲɛmɔgɔya minɛ o bena sɔn ka diya ne ye kosɛbɛ nka n hakili b'a la fɛnɛ ka kɛ ni kow taabolo ye i n'a fɔ a bɛ cogo min na bi jalakili minnu bɛɛ bɛ yen ka ɲɛsin kow taabolo ma o bena sɔn k'a to Trump ka Kamala gosi ka tɛmɛ a ka Biden gosi kalata in na ni jamanatigi sigi kalata kɔni kelen don ka labɛnw kɛ ka ɲɛsin Biden ka cɛbɔyaw ma ka tɛmɛ a furumuso kan n'o ye Jill Biden ye o min ka yan ka wulikajɔw kɛ waati natɔw kɔnɔ ka taa finitigiw ka denbayaw kumaɲɔgɔnya n'o kan ka kɛ Ameriki jamana maraboloba 3 kɔnɔ ni kunɲɔgɔn in na ka fara jamanatigi ka baara sira dɔw kan min bɛna sɔn ka kɛ yɛlɛma ye ka taa républicainw ka bɛrɛbɛrɛli tɔn fan fɛ kunɲɔgɔn natɔ in kɔnɔ o baara min bɛna kuncɛ ni kumaɲɔgɔnya dɔw ye Texas ani Nevada o marabolo kɔnɔ nin tun ye VOA ka kunnafonidila Scott Storm ka laseli ye VOA bamara tɔgɔ la Mariam Traoré an bɛ segin ka taa Mali jamana kɔnɔna la samiyaji o daminɛna ka jateminɛliw y'a yira k'a fɔ sigida caman na Bamakɔ sanji ka tiɲɛni nɔ o bɛ ka ye Bamakɔ dugu kɔnɔna la ko dugudenw kan ka wulikajɔ jumanw sabati walasa sanji ani samiya yɛrɛ kɔlɔlɔ maaw bɛ se ka kisi o ma nin kɛra VOA bamara ka laselikɛla Zeinabu Ciro ale ka sɛgɛsɛgɛli ye Bamakɔ an k'o lamɛn nin tɛ kɔ ye wa babolo fana tɛ nin ye Bamakɔ siraba dɔw de lahalayaw ye san nalen kɔfɛ nin waleya min bɛ sen na a bɛ waati caman bɔ o kɔlɔlɔ tan tɛ san nana ka fan bɛɛ datugu kanivo dɔ tun bɛ yen nɔ donc a kun dayɛlɛlen don mais ji kɛlen don k'a tunu n'i y'a yɔrɔ ye i b'a fɔ ko gitɔrɔn bɛ yen wa donc cɛ n'a muso n'a den taara t'o la u jiginna kanivo in kɔnɔ u ɲun
sirabaw kan san nalen kɔ tile 3 i b'a ye k'a fɔ halisa o ji dɔw bɛ sigi yen nɔ walasa ka caman bɔ o gɛlɛya ninnu na maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko fonse dingɛw olu kan ka bɔ u waatiw la walasa ji ka se k'a ka sira sɔrɔ. olu b'a to fɔlɔ de ni samiya sera olu bɛ sɔrɔ ka caniveau sigi o de bɛ na ni dégradation ye quoi bon o de b'a to fana fonsew bɛ fa bɛ na goudron kan a bɛ goudron ni fɛnw cɛ wa samiya bɛ kɛ cogo min na a bɛna kɛ degun ye bɛɛ lajɛlen ma. ka fonse dingɛw bɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ bɔ ji walankatali kɔlɔlɔw la nka an bɛ waati min na i ko sisan ɲininkaliw bɛ kɛ n'a y'a sɔrɔ o waleya in nafa ka bon ka tugu maaw yɛrɛ de bɛ tila ka u ka ɲamaw bɔ fonse dingɛ ninnu kɔnɔ. seyidu sisoko ka yeta la sariya dɔ de kan ka bila sen kan walasa ka ɲamaw bɔnni bali fonse dingɛw kɔnɔ wa ni maa minnu y'a kɛ ko ɲangini ka bin u kan. a bɛ interdit de i m'a fɔ ma ne fonse dilanna ne ɲama bɔra a kɔnɔ minnu ye ɲama bɔ a kɔnɔ an ma ne bin kan i m'a fɔ ma pour que a bɛ se ka dabila position min na parce que maliyɛn kulo ka gɛlɛn maliyɛn tɛ kuma mɛn i mana fɔ a bɛ don yan fɛ ka bɔ yan fɛ bon ne fɛɛrɛ tigɛra pour que a ka dilan sisan solution de bɛ kɛ pour que yɔrɔ fana bɛ se ka sécurité cogo min na ɲama kana se ka bɔ a kɔnɔ quoi. ni samiya daminɛ waati in na ji bala ka walankata ka tiɲɛni kɛ Bamako an bɛ se k'an sigi ni mun de tagalen ɲɛfɛ ɲina samiya la ka caman faamu o kan Mali météo jateminɛlikɛlaw bɛ ɲɛfɔli kɛ. Mali météo kun ye kunnafoni di mɔgɔw ma kan a kɛra mois de mai ban wagati anw y'a fɔ ko ɲina samiya bɛna kɛ wa samiya bɛna ɲɛ wa ji bɛ caya wa ji yɛrɛ bɛna tiɲɛni yɛrɛ kɛ jamana fan dɔw fɛ. Jateminɛw y'a jira an ye san 30 samiyaw fara ɲɔgɔn kan k'o jate kɛ o jate la ɲinan samiya ji min bɛ na o ka ca ni o 30 jate faralen ɲɔgɔn kan n'an b'a fɔ ma ko moyenne a ka ca n'o ye donc ni samiya mun ka ca n'o ye an b'a fɔ o ma ko samiya bɛ kɛ excédentaire ye. n'an taara mairie fanfɛ maire min ka baara ɲɛsinen don saniya kow ale ni lakana kow ma commune 6 mairie kɔnɔ ale ye laseli kɛ k'a fɔ ko san o san olu ka baarakɛtaw la wulikajɔw bɛ kɛ walasa ka se ka dɔ bɔ ji ka walankatali kɔlɔlɔw la. donc san o san o n'a a plan d'action don donc an b'o kɛ. sisan an bɛna Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase aw ma. Sirantulanta ko kun kan kɛrɛnkɛrɛnyana gɛlɛya min bɛ Mali forobatɔn kɔnɔna na cɛ kɔrɔbalenw ta ko don n'a bɛ tile damadɔ bɔ sisan Sirantulanta kanubaw tulo kɛrɛbɔ sigilen don k'a dɔn degeli kura taliko bɛ cogo di Sirantulanta fédération ɲɛmayaso fan fɛ n'i b'a dɔn ko degeli karamɔgɔ min tun bɛ yen ale bolo bɔra baara la n'o ye Eric Sekou Cheli ye o kɛra kabini juin kalo tɛmɛnen tile 13 san 2024 na o dɔrɔn tɛ ani Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc 2025 éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw man jan tuguni u tɔ tile 47 tile fɔlɔ bɛ 10 septembre kalo nata tile 2 san 2024 na Mali bɛ Mozambique bisimila Bamakɔ tile 8 o kɔfɛ septembre kalo tile 10 san 2024 na Eswatini bɛ Mali bisimila éliminatoire tile 2 hukumu kɔnɔ o de y'a to Sirantulanta kanuba caman ka ja Mali forobatɔn kanuba caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka yala degeli karamɔgɔ kura taliko bɛ cogo di tari Eric Sekou Cheli ka dankan n'o ye Alubadara Jalo n'a bɛ wele Kɔnti ye ale bɛna baaraw ta fɔlɔ wa baaraw bɛna kalifa ale ma fɔlɔ wa waati kɔni tɔ man jan tuguni hakilina jiginna Hamadi Tarawele Mali jalatigi ɲangina Sirantulanta fédération ɲɛmayaso fɛ a toɲɔgɔn caman y'a jira ni Hamadi ka ɲangi ma wuli ka bɔ yen olu tɛna u niyɔrɔ ta Mali ka ɲɔgɔndan nataw la. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. nin de bɛna dan sigi aw ka Mali kura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.